Salam alaikum an balma mali an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila sur chercheur a vidéo partager nouvelle duman be est-ce qu'il y a faamu an b'a daminɛ ni thé Ashura le meilleur thé au Mali malien a bɛɛ k'a ɲini a ka thé Ashura min a ka galon bɔnda quoi a ɲini a ka min ku dɔ b'a la kabako don o tɛmɛnen kɔ k'an ka serifukɛ fo Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète forodimi rɛndimi kɔdimi ala ma mɛn Cheikh Tiami ka fura mɔgɔ dɔ ye a fura u y'a mɛn ne ka émission na u taara fura ninnu commandé a tigi ye n wele ko fura ninnu ale ye bana min ɲini dɛ a san bana min kama ko fura in ye bana wɛrɛ furakɛ min tɛ o ye ko kaba kun b'ale la ko fura in kun bɛ k'ale ka kaba est-ce qu'il y a faamu a bɛ ka o ban ka o latunu donc Cheikh Tiami ka fura a y'a kɔrɔbɔ a ka galon bɔnda a ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen k'an ka kutubu n'an ka waliw Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ segu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina a foli la parce que anw ye min ye Lassana Kanɛ ko la n balimaw maliyɛnw bɛn'a faamu kɔfɛ i bɛ k'a ka daga mɔgɔ min y'a ta k'a bɔ an da la o kɔni o kɛra aw bɛɛ ɲɛna o de la n balimaw ala y'an sɔn belebele la dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di cɛkɔrɔba ma ala ka Lassana Kanɛ mɛn an kɔ a Lassana Kanɛ ala ka maɲuman don n'a ye Lassana Kanɛ fɔ k'a ka mukadam Abubakar Kamara ale ni a ka kadira ɲɛmɔgɔ k'o fo ka Cheikh Sala Kani Jalo est-ce qu'il y a faamu dankɔrɔba Cheikh Sala Kani Jalo actuellement a bɛ Mali la mais bientôt a bɛna voyager an y'o de fɔ ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo ni Kani Jalo lakaw tɔgɔ fɔra u bɔra maɲumanw de la k'a daminɛ Muhammad Abdoulaye Chadu ninnu ka n'a bila Dili Umu Sidi Modibo Kane fo ka na tur se Cheikh Sala Kani Jalo jigiw ma tiɲɛ ka Amadu Kani Jalo fo Dilikaw tɔgɔ la ale sigilen bɛ Dili an bɛ wagati min na a ka foli belebele bɛ yen a k'an ka faamaw k'u hakili to Dili la ko insécurité bɛ yen o tɛmɛlen kɔ an ka partenaire filanan furako bunna k'u kan o ye sinafɔkɛ ye n'o ye Damisa ye donc an ka sinafɔkɛ ka fura lamɛn fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko Damisa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko t'i dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama k'a bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo Damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ diabète ani tension k'an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara Damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ kone ne ko anw ma mun yɔrɔ ka ca sinafɔkɛ a ka telefɔni numéro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sinafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa min ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Janginɛbugu balontan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye ɲama sinafɔkɛ ɲininkali kɛ maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yiri la kɔni o kumana a Damisa ko ok merci beaucoup n balimaw nin kun ye sinafɔkɛ ka fura ye c'est à dire ko belebeleba de kɛra bi an bɛ wagati min na ni maliyɛn bɛɛ kan ka nisɔndiya ni maliyɛn bɛɛ ka fierté don Burkina président o de ye Segu Tunkara reçoit Ibrahima Traoré ko Segu Tunkara bɛ baara min na Mali activistes bɛ baara min na Burkina président ko k'ale ɲɛ b'a la Ibrahima Traoré en personne a ye Segu Tunkara reçoit n balimaw c'est à dire u bɛ fɛn dɔw fɔ a ka ɲi san tɛna a terme fɔ mais ni mɔgɔ wɛrɛ ma i valeur dɔn jamana wɛrɛ b'i valeur dɔn Segu Tunkara bɛ baara min na Mali activistes bɛ baara min na
wallahi Burkina président y'i to Burkina ka Segu Tunkara a ka jɔda k'a ye ka photo ta n'a ye a n'a ka sigi ka masala a n'a ka sigi ka kuma su ko dugusɛ diɲɛ don o don balimaw maliyɛn bɛɛ ko africain bɛɛ ko k'anw bɛ ka transition dɛmɛ an bɛ ka Afrique dɛmɛ e bɛ se ka faamu cogo jumɛn anw n'an ka autorités tɛ sigi ka kuma an n'u tɛ ɲɔgɔn kalama an t'a dɔn hakilina ni miirina minnu b'u la anw bɛ information fɛn fɛn di est-ce que y'a faamu ani hakilina fɛn fɛn a bɛɛ bɛ bɔ an ka hakilina de la k'an ni autorités bɛ sigi ka kuma ka stratégie élaborer o dun ka communication n'anw dun y'an sen bɔ communication na i b'a ye k'a fɔ a tɛ ɲa dɛ mais mun de bɛ kɛ chaque fois i b'a ye k'a fɔ anw n'an ka autorités cɛla la diɲɛ don o don i bɛ jigi tigɛ de ye i bɛ kuma sulu de ye an kana taa yɔrɔ jan an ka taa dɔrɔn constitution falen ni lisi est-ce que y'a faamu an y'a ye mɔgɔ dɔw yera olu kɔnɔna la n balimaw fanga kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga dɛmɛla su tile n'u ka avenir tiɲɛnen don en grande partie bi Mali activiste baden bɛ yen est-ce que y'a faamu activistes ka ca u tɛ se ka se Europe u tɛ se ka se est-ce que y'a faamu Amérique u tɛ se ka se hali Côte d'Ivoire o bɛɛ kɛra anw ma dɔwɛrɛ fɔ k'an ni autorités an ka sigi ka jamana gérer ɲɔgɔn fɛ o b'u ka distance mais u ka continuer ala kama u kana dabila dɛ u ka continuer est-ce que y'a faamu c'est-à-dire anw bɛ continuer an ka baara la u b'a fɔ ko filɛbaga wɛrɛ bɛ est-ce que y'a faamu kɔɲɔmuso la min tɛ a cɛ Burkinakaw ye Segu Tunkara bonya u y'a waleɲuman dɔn u y'a kɛ fierté Ibrahima Traoré n'a ye ɲɔgɔn ye Burkina président n'a ka activistes bɛ ɲɔgɔn kalama de est-ce que y'a faamu a b'u lamɛn parce que Burkina révolution n'i y'a ta k'a lajɛ activistes jɔra yira la n ko peuple de bɔra ka t'i jɔ Damiba n'a ka mɔgɔw ye ka t'i jɔ Faransi n'a ka mɔgɔw ye ko se tɛ kɛ Ibrahima Traoré ma n ko Mali la peuple de bɔra mɔgɔw de bɔra ka t'u jɔ ka taa balle affronter ka taa gaz affronter i bɛ k'a ka taa na pour que ni fanga in bɛ se ka na ni mɔgɔ minnu y'o kɛ acteurs ni fanga ko ale b'a ka distance ta o la a ka continuer an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dɛmɛ a kana sira bila dɛ donc o de senfɛ i b'a ye opération belebeleba de bɛ ka kɛ Mali ani Burkina armée fɛ bi an bɛ wagati min na Russiw bɛ ka minɛn labɛn ka n'a di Burkina armée ma a ka bɔ hakili ma Burkina armée bɛ na minɛn sɔrɔ Mali armée bɛ ka minɛn sɔrɔ Ibrahima Traoré y'a minɛn bɛɛ commandé Burkina armée ye Burkina armée fɛnɛ bɛna kɛ puissance africaine de an bɛ wagati min kɔnɔ tulonkɛ tɛna kɛ Sahel la tuguni dɛ Mali ni Burkina ninnu ka coopération bi o de bɛ ka Macron bali ka sunɔgɔ o de bɛ ka CEDEAO bali ka sunɔgɔ o de bɛ ka CEDEAO ja tigɛ bi Mali ni Burkina ka coopération parce que n'a kɛra ça sera exemplaire en Afrique a coopération sur le plan militaire a ɲɔgɔn tɛna ye an bɛ wagati min kɔnɔna la o de la Alassane bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ coopération in kana se ka sira sɔrɔ a bɔra kalama minɛnw bɛ ka jigin bi Burkina kɛlɛkɛminɛn cɛjugu bɛ ka jigin Burkina armée fɛ bi Burkina territoire kan c'est-à-dire Alassane ye o de ye o de la Macron ye Alassane bila ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ko Burkina président ko k'a ni Assimi Goïta ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ Alassane ko Burkina kana i tɛgɛ di Russie ma mais a tɛ se peuple burkinabé ka u to yen ka anw to yen parce que nin peuple fila de ye kelen ye walayi Faransi tɛ don Burkina Faransi tɛ don Mali la n'a nana an b'a kɛ donc peuple burkinabé y'aw hakili latigɛ a y'aw jigi sigi walahi président de b'aw bolo min bɛna aw libérer a kana c'est-à-dire hali ni Ibrahima Traoré ko k'a bɛ san 100 de kɛ Burkina fanga la a y'a to fanga in na a bɛna mɔnɛ bɔ Burkina la kabiri c'est-à-dire Thomas Sankara tɛmɛlen présenté min bɛna mɔnɛ bɔ Burkina djihadistes i tɛ djihadiste ko kuma mɛn d'ici 6 mois il y aurait plus de djihadistes au Burkina ni Ala ni kira sɔnna o tɛmɛlen an bɛ kangari dɔ da autorité malienne ye an sigilen an bɛ ka fɛn dɔ a bɛ ka na lasiran est-ce que y'a faamu Mali ni France ka coopération banna je pense coopération bɛ ban don min na a fɔra France ka minɛn cɛ EITM ka formation o jɔra ECAP Sahel ka formation o jɔra bon bi ne kɛlen bɛ ka page dɔ ye Mali gouvernement ka page kan ale ni Mali armée ka page kan est-ce que vous voyez c'est-à-dire ko ECAP Sahel k'a ye Mali armée dɛmɛ ka kanw réhabiliter k'a ni Mali armée bɛ collaboration na n'o ye Union européenne ka mission ale ka mission chargé bɛ de ko sécurité intérieure ka lakana la na kɔnɔna la est-ce que y'a faamu ka gendarmerie ni garde nationale ninnu dɛmɛ an bɛ ka a ye
wagati mina me kan kodo européen na ye ka fɔ ko alsa ko collaboration me ka continuer Mali autorité ani Union européenne cɛ mais aban lasiran aba kalama ko nin bara sugu naman kɔlɔsi nin bara nunu de be dutu don an ka partenaire akili la no ye Russiw ye parce que bi an be wagati mina cɛ kan tɛ fila ye koyi kan ye kelen de an bɛ jɛ européen kɔ de européen ka dɛmɛ u k'u b'an ka armée former an bɛ jɛ a kɔ u k'u b'an ka kan jɔ an bɛ jɛ a kɔ européen ka diɲɛ fɛn bɛɛ n'an ma jɛ a kɔ n balima an bɛ fɛn an ɲɛ la an sigilen tɛ ni min ye cɛ an ka jɛ tubabu kɔ France ni Union européenne a bɛɛ de ye kelen ni Union européenne ECAP Sahel n'a ko k'a bɛ dɛmɛ kɛ armée malienne ye an ka ban dɛmɛ in na an ka kɛ ala kama cɛ an sera niveau dɔ la an ka ban tubabu Union européenne fo ka dugukolo meleke ninnu ta nin ye fo ka dugukolo meleke ninnu tɛna kan fɛ hali n'an y'an yɛrɛ faga est-ce que y'a faamu Union européenne u bɛ baara kɛ ni France ka hakilina ni Amérique ka hakilina de bɔ bi olu tɛ fɛ ka Russie an ka jamana kɔnɔna la anw bɛ fɛ k'an bɛ collaboration ko entretenir k'an ye France gɛn ko mais on peut collaborer avec l'Union européenne an b'an yɛrɛ nɛgɛ de a tɛ marcher n'an y'a kɛ France b'an infiltrer n'an y'a kɛ France b'i sago sɔrɔ Mali la an bɛ jɛ ninnu bɛɛ de kɔ bi an bɛ wagati min na ni fɛn o fɛn tɛ Russiw ta ye fɛn o fɛn tɛ Chinois ta ye est-ce qu'il y'a faamu an ka an méfier olu la sur le plan militaire c'est très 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 important cɛ an ka jɛ Union européenne kɔrɔ a kɛr'u ka dɛmɛ k'an ka kanw réhabiliter a kɛr'u ka dɛmɛ ka na aide au développement Union européenne an ka bala bi an bɛ wagati min na u ka dɛmɛ si ma ye wa an bɛ kangari dɔ da an bɛ kuma dɔ fɔ an ka autorités ye k'a fɔ an ka armée ye c'est à dire k'an ka officiers ta ka t'u former Europe a y'a dabila wa an ka officiers minnu formera Europe a y'a caman bila ka taa formation na Russie u ka segin est-ce qu'il y'a faamu u ka segin ka est-ce qu'il y'a faamu Russiw ka vision don u kunna parce que tubabuw man ɲi wallahi tubabuw man ɲi c'est à dire officiers ka formation France Union européenne je sais que France ta tigɛra Union européenne a y'a jɔ an ka officiers ka formation a y'a bɛɛ orienté Russiw fɛ a y'a orienté Chinois fɛ n bɛ ka kuma fɔ a n'a kɔrɔ bɛɛ n bɛ ka kuma min fɔ an ka autorités u b'a dɔn n bɛ ka min fɔ u b'a dɔn n bɛ ka min fɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka formation kɛ Europe est-ce qu'il y'a faamu n'an bɛ wagati minnu na an ka formation jɔ u tigilamɔgɔw n'u bɛ se ka segin tuguni k'u bila ka taa formation na Russie a b'a kalama ou bien k'u bila ka taa formation na Chine ou bien Turquie jamana wɛrɛw min tɛ tubabuw ka jamana ye o nafa bɛ se an ma parce que mɔgɔ o mɔgɔ mana tubabuw ka kalan kɛ u b'i hakili formater de u b'i hakili formater tubabuw ka formatage man ɲi donc ninnu ye fɛn dɔ ye an ka hakili to ninnu na ça c'est des conseils très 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 importants ni transition an bɛ a banna anw kɔni anw bɛ conseil di anw bɛ ladili kɛ n'u y'an lamɛn a banna n'u ma lamɛn fɛnɛ salam lafiya